domina me boka armée supporter domina juara ni ogosabu beke adoni bika jane momu no lutume an ni armée supporter la o sauna ala itaka masala armée kele ka fangata ulu mo de yelemara kuluke armée fakile bakele oni an munu de me kuto gele akona kanta kanke ko bonge mo re alhamdulillah ante kele ka ngosi am kele ka jamanadi aw nyebe banderolu la chogomi en kerefe an banderol nunu maketi banderol nunu kera ka ira bela jelena beka donc initiative zéro violence bora yoro jume ani ayemuke ani abetale yoro jume en camarade chamambe amba nyina fa ka do kuye parce que munu yara be kene no fait présidentiel la kuma be u chamambe u farmandu la bi ambe anyini ala fe yara biama ala kan do ya duma anga wulala na boli kun foi tala kabo amirina mi jamana kula amiri mi ani Allah taala che ani anyere batun che nan bolo jamana na tara usrafe abenye ambela jeli parce que alhamdulillah journaliste chamambe amonu ni anye san chamanga nyoga fe o saw kon la anya yira bela jeli na ko malite nye mogosie me mali be nye beli anklara ka fo beye oni bika jan ka fo ko mali ala kan kisi ate tie mogosie gabe tie ambeli ala kan na tedenya ulala na ka boka yira awnye mirina dota alhamdulillah anye do fo ya ka teme 2019 olukuma ulaya journaliste do tume ya no militarisation de la police anye fo ya 2019 alhamdulillah okuma amse ka fo ko tarabala 2022 ngono o temene ko mi réserviste oué antuye olu feneka weleli fo mobilisation fort en son temps amse ka fo ko mobilisation o fene lancera mais au tabali nazara ko la répétition est pédagogique en bora ulana na ko tuguni ka yira bela jelena ni jamana be bolokan polo mi notamment ni abe yini ngana mo bela jele gay kamana la ka sababu ya ke fin munu na be ka ke wakati ni na o de ba tan e banderole nous be déployer parce que alhamdulillah rabbil alamin domina on me boka fama ou supporter ni jamana ngono ya ala kayne wallahi ala kay domina me boka armée supporter domina juara ni ogosabu beke adoni bika jane mohamunu nolu tume en flemme mo wala wiye kan flemme wo fe mohamunu nolu tume en ni armée supporter la o sauna ala itaka masala armée kele ka fangata ulu mo de yelemara kuluke armée fakile bakele oni amunu de me kuto gele akona kanta kanke ko bonge mo re alhamdulillah ante kele ka ngosi am kele ka jamanadi anyo fo bey on se bat pour et contre en fonction de l'intérêt du peuple. Que cela soit clair pour tout le monde. Mais Dieu baro barania damne ni mo sur la coffre. Quand au barata kateme erekan. O ko de ke kata retraite la ba foko alhamdulillah rabbil alamin. O de atu fama ko anya to mo bolobi. Munu nu yo ko ke na mo la bu la kateme. Mais am ala barka da foka tansa. Armée malienne. Le général Gaïd algérien, il a dit que toute personne qui s'attaque à son armée doit être considérée comme un apatride. Et cela est une, c'est-à-dire certitude mathématique. Mais qu'à cela ne tienne, on l'a toujours dit aux gens. Parce que quand tu parles de la situation aujourd'hui des gestions, ni jamana marachuko takiba kumafro, moba o kumata kalana armée ka kupol kono kasurane armée te nyoro srala anyo fo djebe o ka djebe. Ni munu nyena amulu fo. Ni munu manye amulu fo o jamana marachuko ni no ni armée te nyoro srala. Mo te armée ka soutien fo nyi alhamdulillah amman disi kushinai mali be kono ya mo te so mi ma amulu lati. Akera ala nyana akera bo nyana journaliste munu mbeya ni wula jo akera min nyana ni yoro kele ni na ani yoro wera wula akacha fo ka tamate donc on te complexe wula mais jamana mana ke chugo chugo c'est un devoir pour les citoyens ngo munu nyoy ko jamana yi umiri mi jamana ko lawni ala che ka fo o de jamana diay o te ko parce que ni jamana imiri mi ni yo fo ki be Jean Mathieu pour contrôler ante angere blakata ou distraction kono ame fen famba fani alache ame koko ke amba beke jamana yi o kono la ambora crise mi na ma kono bi kana amire mi e proposition na parce que mali be yoro mi bi
ni joba la ni jota la ante meno kan nuru ne nodo an note ante meno kan mali be yoro min bi mali mo be tmane la amese ka mun ne ke wala sa mali be dinga mun na ka se ka ba kono na kana ke mo shi kile mono ko e ka keta ne ka fota ko de ba to mali be bo dinga kono ka te manda kono den to proposition munu ni naw nya ke ya ni ya proposition ta ka la je jamana be munu menacer le ko sobe ko exigence kono o jamana la Israël bola ne Israël ta ka la je les propositions munu ke entend le fait de réunir un comité de sages composé de l'ensemble des anciens chefs d'état-major généraux, de l'ensemble aux besoins des ministres de la défense. Parce que moi, je dis que la nation est kateme. Il y a bara moi je sais qu'à faut dire qu'on a beigné na. Moi je fais sais qu'à faut qu'à beigné là. Au moi côté du colocan. Il me donne la poste de responsabilité les bas sur fin d'obé. Il y a luka au lunyana et qui peuvent servir même le pays après. C'est pourquoi nous nous demandons à ce que jamana munu ye jamana marakateme parce que tant que an bɛ ka ɲɔgɔn sen minɛ ka ɲɔgɔn fili dingɛ kɔnɔ an bɔ bɛ gɛlɛya dingɛ kɔnɔ dɛ ni problème nana jamana bɛ yɔrɔ min bi an bɛɛ kan n y'o de fɔ n'an ye jamana illustré ka kɛ i b'a fɔ ko yirisun min jɔlen filɛ jamana kɔnɔdenw bɛ ten n'i y'an ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ jamana kɔnɔ bi se b'olu ye dɔw bɛ yen se t'olu ye dɔw b'olu ka kɛnɛ dɔw b'olu man kɛnɛ bon tuma min na aw bɛ milliardaire i b'a sɔrɔ olu bɛ fɛ ka dɔ fara u ka milliard kan million bɛ minnu bolo olu bɛ ka milliard ɲini wa kɛmɛ bɛ minnu bolo olu bɛ fɛ ka million sɔrɔ wa duuru bɛ min bolo olu bɛ fɛ ka wa mugan sɔrɔ ainsi de suite donc n'i ye yiri ta k'a lajɛ yiri branche belebeleba u b'a fɔ ko jamana se bɛ minnu ye ka tɛmɛ bɛɛ kan minnu bɛ branche fitininw kan minnu bɛ fɛn kan bɛɛ n'i ta don tuma min na aw b'o kɛlɛ la aw ɲɛ b'a la dɔw nana ni si ye yiri jukɔrɔ k'a bɛ na yiri ju tigɛ i y'a mɛn i bɛ branche belebeleba ɲini i bɛ branche fitinin ɲini yiri de bɛ yen dɛ anw bolo n'i y'o ye aw bɛ kɛlɛ min na aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'i ka kɛlɛ bila kɛrɛfɛ aw bɛ jɛ fɔlɔ ka na yiri ju sauver walasa sini kɛnɛ aw bɛ se ka segin aw ka kɛlɛ kan mais tuma min na dɔ bɛ ka yiri ju tigɛ n'aw bɛɛ ka vie yelen b'o la n'aw ko hali bi k'aw bɛ to ɲɔgɔn kɛlɛ la o tuma aw yɛrɛ contribuera aw yɛrɛ ka vie ka hypothéquer ala k'an kisi o ma c'est pourquoi an y'a ɲini mɔgɔw fɛ an bɛ yɔrɔ min ko bi nin jo b'a la nin jo t'a la an tɛmɛn'o kan an bɛ yɔrɔ min ko bi mali bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min bɛɛ kan k'o de ɲini o de kan ka kɛ bɛɛ ka laɲini ye minnu bɛ fanga la o minnu t'a la o minnu delila k'a kɛ minnu ma deli k'a kɛ o bɛɛ de kan ka jɛ an bɛ yɔrɔ min ko bi k'i bolo di ɲɔgɔn ma o bolo di ɲɔgɔn ma de kɔnɔ an nana ni nin proposition ninnu ye k'a ɲini gouvernement fɛ bi parce que n'i ye nin kuma fɔ mɔgɔ dɔw ye a bɛ bonya hadamadenw hakili ma mais jamana b'an bɛɛ sanfɛ i y'a mɛn ko mali jamana de don i y'a mɛn ko président jamana kɔnɔdenw de don i y'a mɛn ko jamana kɔnɔdenw jamana ɲɛmɔgɔw de don donc an bɛɛ de lele bɛ ɲɔgɔn na mais n'a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko ka jamana fankelen ta k'a fili joliba la ka taa dɔ fili Sénégal la ka dɔ ta k'o lafili kulu kɔfɛ k'o de b'a to jamana bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ walayi an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ fura mɔgɔ la si tɛ kɛnɛya minnu tɛmɛna olu tɛmɛna c'est pourquoi an y'a fɔ n ka proposition kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ activité la bi parce que le Mali vit une crise an bɛ crise min kɔnɔ bi mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se ka crise fɔ ka s'a dan na sur le plan sécuritaire mɔgɔ si kelen ka dɔnni tɛ se k'a labɔ a ka ca ala fɛ minnu tɛmɛna dɔw bɛ olu ye jamana ni crise sécuritaire gérée ɲinan san 20 ye dɔw san 30 dɔw san 15 ne hakili la olu bɛɛ ka wagati kɔnɔ u bɛɛ ye fɛn dɔ faamu u bɛɛ ye fɛn dɔ kɛ u bɛɛ ye fɛn dɔ ye n'olu dama y'u fara ɲɔgɔn kan k'u sigi k'u miiri k'u hakili jagabɔ bɛɛ bolo min ye ɲuman ye k'olu fara ɲɔgɔn kan k'o di mɔgɔw ma minnu bɛ activité la sisan anw bolo n'u ma min fara jamana kan o t'a bɔ a la o ye kelen ye n'an bɔra crise sécuritaire kɔnɔ jamana fanba b'o cogo de la sur le plan économique mɔgɔw tɛmɛna yan diɲɛ bɛɛ b'olu dɔn comme étant des économistes avérés et chevronnés maliyɛnw de don bi bi in na n'u welela u miiri ye min ye jamana ko la min bɛ se ka jamana dɛmɛ sur le plan économique u ka wele u k'u sigi ministres b'o la directeurs généraux b'o la a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'u sigi k'u miiri anw miiri la ni jamana kɛra tan k'a kɛ tan jamana kan ka bɔ a kan ka kɛ tan olu mana o ta k'o di minnu bɛ activité la ma olu ka baara kɛ n'o ye n'a ma min fara jamana kan ne ma dala n'a b'a bɔ a la diplomatie b'o cogo la mɔgɔ minnu ye diplomatie kɛ ka tɛmɛ a caman bɛ yen bi qui ne sont pas en activité mais qui ont des expériences avérées donc n'an bɛ fɛ an ka bɔ fo an ka sɔn ɲɔgɔn ta ma fo an ka ɲɔgɔn lamɛn mais n'an ko parce que anw de bɛ yen bi an ka sira tɛ tɔw ta la an ka da la k'an tɛ taa yɔrɔ la dɛ donc n'an ko k'an bɛ kuma ni résumé a bɛɛ lajɛlen ye bakurubaya la bamanankan na an bɛ se k'a fɔ an ye mun fɔ nanzarakan na a bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu nin yɔrɔ de la o ye fɔlɔ ye filanan an bɛɛ y'a mɛn wagati laban na ko report kɛra élection présidentielle la
anw bolo initiative zéro violence an y'a jateminɛ ka fɔ an bɛ yɔrɔ min ko bi yɛlɛma kan ka don jamana marabolo la ni mun de ye anw bɛ yɔrɔ min bi anw y'a jateminɛ Mali kan ka premier ministre ta premier ministre mun ni danaya ka kan o ye fɔlɔ ye premier ministre mun ni bɛɛ lakika b'a kan k'a fɔ k'a bɛ baara se baara la a bɛ baara ɲɛdɔn premier ministre mun n'a ni diɲɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn parce que Abdoulaye Diop delila k'a fɔ a ka intervention na ko le Mali ne peut pas se payer le luxe de vivre en autarcie o kɔrɔ ye jumɛn ye ko Mali tɛ se ka i datugu i yɛrɛ da la ka tila ka ka diɲɛlatigɛ jago donc comme m'o cogo la moi je pense qu'an bɛ don min na i ko bi wajibi de don an bɛɛ lajɛlen kan premier ministre neutre plein pouvoir nous l'avons dit plein pouvoir kɔrɔ ye jumɛn ye fɛn fɛn tɔgɔ ko question politique fɛn fɛn tɔgɔ ko question économique fɛn fɛn tɔgɔ tout ce qui est lié aux élections et tous les restes a bɛɛ ka ta ka bila premier ministre ka minɛn kɔnɔ a ka baara kɛ n'a ye ka Mali ni jamana wɛrɛw sɔgɔ ɲɔgɔn na olu priorité o privilège o ka ta ka d'a ma n'o kɛra président min n'a b'an kunna bi n'ale ye sɔrɔsi ye anw bolo a bɛ baara nɔgɔya a bolo a b'a to ale n'a sɔrɔsi tɔɲɔgɔnw olu sen bɛ bɔ fɛn mun ye o miiri ni o baaraw ɲɛɲinini ye o bɛ bɔ olu da la olu b'u ɲɛsin jumɛn ma sécurité ko n'o ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye bi n'o ye bɛɛ lajɛlen ka miirina ye bi nous pensons que n'an jɛra ka baara kɛ ni hakili ye parce que i mana kuma hakili de b'a ye mais c'est sûr que i mana fɔ mɔgɔw bɛ kuma de lajɛ mais kuma bɛ taa yɔrɔ min ani kuma bɛ wolo min na kuma caman mɔgɔw t'o ye donc an y'a ɲini kuma laban na ka fɔ an b'a ɲini autorités fɛ kuma minnu n'an y'a fɔ yan yarabi ma ala ka tulo ladili duman d'u ma min b'a to kuma minnu n'an y'a fɔ u b'a ta ka analyser objectivement k'a ye k'a fɔ ko Mali nin y'an bɛɛ de jɛ ye k'a ye k'a fɔ k'an bɛɛ ka hɛrɛ bɛ Mali ka taa ɲɛ de la mais mɔgɔ si ka hɛrɛ tɛ Mali segin kɔ la donc u k'a dɔn ko Mali tɛ se ka ɲɛ yiri mana den fankelen fɛ dɔ b'a jɛ Mali bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Mali mago b'o de la an bɛ don min na i ko bi ka bɛɛ bɔ dingɛ kɔnɔ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ parce que contrairement à ce que les gens pensent l'intérêt particulier là k'a fɔ ko ne ka sɔrɔ walayi n'i ka sɔrɔ e ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye tant que jamana kɔnɔden tɔw ka sɔrɔ tɛ an bɛɛ lié bɛ ɲɔgɔn na maliyɛn bɛɛ bɛ fa la bɛɛ bɛ ba la donc an ye kuma minnu fɔ grosso modo ninnu de don ka bɔ bi wulada in na banderole ninnu k'a yira bɛɛ la ko jamana ko ni anw ɲɔgɔn de don an bɛ ala fo an b'a barikada an b'an masaw barikada ka taa 97 la ka na bila bi la an b'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamina anw ma jɛ tɔn foyi la ani mɔgɔ si ma jɛ ka foyi kɛ k'a datura an na an bɛ ala barikada an b'an masaw barikada donc hali bi an bɛ presse fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hakɛto bɛ nin kan saliyala Mamadu